Silamɛw, Naam. An bɛ fɛ ka baara daminɛ. O ka kan. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. الحمد لله رب العالمين. Amin. الرحمن الرحيم. Amin. مالك يوم الدين. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. Amin. اهدنا الصراط المستقيم. Amin. صراط الذين أنعمت عليهم. Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Amin. الفاتح لما أغلق. Amin. والكاتم لما سبق. Amin. ناصر الحق بالحق. Amin. والهادي إلى صراطك المستقيم. Amin. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. A bɔra tiɲɛ. Sɔre. A sigila kun. Oh. Ala ka yamaru. O la sa, silamɛw, Naam. an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Amin. An ka jamana, Ala k'a basigi. Amin. An ka dugu, Ala k'u taa ɲɛfɛ. Amin. Sigi, Ala k'a kɛ hɛrɛ ye an ma. Amin. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲ'an bolo. Amin. Jama minnu nana Ala ka wele jaabi, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Amin. Minnu ka dɛmɛ y'an sɔrɔ yan, Ala k'u dɛmɛ. Amin. Kira jati hɔrɔma kama. Amin. Sigiyɔrɔ in yɛrɛ kama. Amin. Sɔl ala nabi Mustafa. Wasalim. Sɔre. Oh. N'an mu gɛlɛya, n'an bɔra yen. Naam. Su in na, Naam. ka bɛn le 6 Naam. mars Naam. l'année 2020, Tiɲɛ. Nansara kalo tile 6, Naam. saya kalo sabanan, Naam. saya 2020, Tiɲɛ. an bɛ Baninkɔ. Naam. An bɛ Ngolobugu komini na. Naam. An bɛ dugu la min ye Tuguninkɔrɔ Naam. kɔda, Naam. walima n'i ma faamu, Naam. Duguninkɔrɔ, Aha. Mɔrila. Ah, Mɔrila. Ayiwa. Su in na, Naam. a balimakɛ n'a denkɛ, Naam. a n'a ka kalanden, Naam. a n'a bɛnni, Naam. o de b'a ɲɛkɔrɔ Aha. ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔ Tiɲɛ. sanga kunkurunin. Siga t'o la fiyewu. N'an mu gɛlɛya min fɛ min ka dɔn fɔlɔ, Naam. mori tɛ. Ayi, fiyewu. Min fɛ a ka min dɔn, Aha. a denkɛ in, Naam. mori tɛ. Ayi, abada. Min fɛ a ka min dɔn, Naam. jagaminɛna tɛ. Ayi, abada. Delilikɛla yɛrɛ tɛ. Fiye fiyewu. Ala ka diinɛ ɲɛdɔnba, Naam. a n'a ɲɛfɔba, Naam. o de nana a ka dugu la bi. Tiɲɛ don. Sangare. Ah. Wajuli. Aha. N ko silamɛya ye kelen ye. Tiɲɛ don. Silamɛya kira ye Muhamadu Mustafa ye. Walayi, siga t'o la. Sallallahu taala wa sallam. Wasalim. Silamɛya dalilu ye kuranɛ ye Naam. ani kira ka kuma. Tiɲɛ don. Kisi ni nɛɛma bɛ kira kan. Wasalim. Garibukɛ ni min ye o daliluw fara ɲɔgɔn kan, o dɔnni bɛ garibukɛ min na, Naam. n'a b'a kan, Aha. n'a bɛ se k'a lakale, Naam. o n'a mɛn. Sangare. Ayiwa. Ah. Ala ka yamaru. Namu gɛlɛya. Naamu. Yan ye ne benna de ye. Hɔn. N bamuso bɔra yan. Tiɲɛ don. Yan ye n benna ye. Siga t'o la fiyewu. Nka n bɛ min ɲini aw fɛ. Naamu. Ani n bɛ min fɔ aw ye. Ɔhɔ. Ayiwa. Bennakaw. Naamu. Ala ye bonya belebele kɛ aw ye. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Ala ye karama kɛ aw ye. Naamu. N y'o f'i ye kabi an bɛ waajulikɛlaw ye télé la. Ɔhɔ. K'u mankan mɛn arajow la. Naamu. An yɛrɛ t'a dɔn u bɔra min. Hɔn. An t'a dɔn jɔnni ka mɔgɔw don. Fo ka na waajulikɛla sɔrɔ. Naamu. A ka dugu la. Ɔhɔ. A yɛrɛw sigi bɛ k'a ɲɛda lajɛ a yɛrɛ den ye. Naamu. O ye Ala fo koba ye. Walayi siga t'o la. Ɔn. O ko tɛmɛnen kɔ. Naamu. Hakili la mɔgɔ o mɔgɔ bi yan. Ɔhɔ. A caman ye ne ka waajuli kasɛtiw lamɛn arajo la. Tiɲɛ don siga t'o la. K'a sɔrɔ o ma ne ye fɔlɔ. Walayi siga t'o la. N'i ye ne lamɛn. Naamu. I t'a dɔn i ni ne bɛ ɲɔgɔn ye cogo di i yɛrɛ t'o dɔn fiyewu. Alahu akibaru siga t'o la. Ɔn. Nin karamɔgɔkɛ in. Ɔhɔ. E n'a bɛna ɲɔgɔn ye cogo di i yɛrɛ tɛ ɲɛ dɔn o yɛrɛ la. Tiɲɛ don. Siga. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ne lamɛn. Ɔhɔ. I t'a dɔn i b'a ye cogo di. Walayi siga t'o la. Ɔn. A tun bɛ min ka kasɛtiw lamɛn arajo la. Naamu. N'a bɛ kabakoya. Ɔhɔ. A t'a dɔn k'a sɔrɔ a den don. Naamu. Ala y'o de kolonkolon k'o ci a tɛgɛ bi soromo la. Tiɲɛ. Ee tɛmɛ ɲɛmisɛn. A tɛ ne kelen kelen. Tulo tulo b'i la o. Alahu akibaru. Kaba Mamadu tɛ cɛ min yɛlɛma. Ɔhɔ. Ka kɛrɛ filɛ. Ɔhɔ. O kamalennin man kan don. Tiɲɛ don siga t'o la. N ko moriw ka dalilu cɛ mori don. Hɔn. N'anw donna dugu min na. Ɔhɔ. A bɛ ko belebeleba dɔw cɛ. Tiɲɛ don siga t'o la. Koba dɔw dilan. Walahi. Ala ka yamaru. Baraji. Nin kɔfɛ. Naamu. Karamɔgɔ min bɛ sɔrɔ ka sigi nin dabali in na yan. Naamu. Ni fɛɛrɛ in na yan. Naamu. Duguni kɔrɔ mɔrɔla yan. Ɔhɔ. K'a bɛna waajuli kɛ. Naamu. K'a bɛ bonya sɔrɔ. Ɔhɔ. Aa o karamɔgɔ kankaranka ye dɛ. Hɔn. Sangare. Waajuli in kɔfɛ. Ɔhɔ. Siga t'o la. Kelen. Ɔhɔ. Karamɔgɔ minnu bɛ an faso la yan. Naamu. Duguni kɔrɔ yan. Ɔhɔ. Batiri banna. Tiɲɛ don a banna. An bɛ Ee. bi ta in bila yan. Hɔn. Alahu akibaru. Batiri banna. Aa batiri banna. Karamɔgɔ min bɛ yan. Naamu. Duguni kɔrɔ yan. Ɔhɔ. Walima a n'a nɔgɔnduguw la yan. Naamu. N'a b'olu lamɛn. Ɔhɔ. N'a da m'u la. Naamu. N'a sɔn m'u ɲɛ. Ɔhɔ. Minnu bɛ tiɲɛ kan ne nana ka n'u dɛmɛ. Sangare. Minnu bɛ nkalon kan ne nana ka n'a tigɛ o la. Walayi. Yanni diɲɛ ka wuli. Ɔhɔ. A tɛ da o la bilen fiyewu. Naamu. A ye mankan da. A ye mankan da. O man d'an ye. A y'o dabila. O tuma. Naamu. An nali bɛ mun ye? Naamu. A bɛ silamɛya faamu di kunfin ma. Ɔhɔ. An nali bɛ mun jɛ? Naamu. Dɔnnibaa jugu min bɛ dugu ni kabila la. Ɔhɔ. A bɛ mɔgɔw de tigɛ olu la. Naamu. Yanni diɲɛ wuli cɛ. Ɔhɔ. Mɔgɔ man ka da o la bilen. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Aa bawaden. Ni dalilu. Ɔhɔ. Dalilu. Walahi. N ko silamɛya ye kelen ye. Tiɲɛ don. A kira ye Muhamadu kelen ye. Tiɲɛ don. A dalilu ye kuranɛ kelen ye. Walahi. Kuranɛ ye aya 6000. Naamu. Aya 600. Ɔhɔ. 60 Naamu. ani 6. Tiɲɛ don. Suran 114. Ɔhɔ. Hijibu 60 jusi 30. Ɔhɔ. N k'a jiginna Maka ni Madinɛ. Tiɲɛ don. Diinɛ dafara. Tewu tewu. Sangare. Karamɔgɔw. Naamu. Silamɛya ye kelen ye. Ɔhɔ. Wa silamɛya tɛ foyi ye. Naamu. Fo bɛn ni kelenya. Ɔhɔ. Ɲɔgɔn minɛ. Naamu. Ala danaya kɔfɛ k'i tilen. Ɔhɔ. K'i jogo ɲɛ. Naamu. Ka kɛ laadiri ye. Ɔhɔ. O de tɔgɔ ko silamɛya. Sangare. O don. Aa tɛmɛ ɲɛmisɛn. Bamananw b'a fɔ. Naamu. Mɔgɔ bɛ siran yɔrɔ ni min ye yɛrɛ la. Ɔhɔ. Ni min farati. Ah. O y'i kɔrɔyɔrɔ ye. Ɔɔ kabako. Ee. Ni n ka ɛri dafara walahi n b'a bila. Sangare o bɛ bɛn. Ni n ka waati banna dɔrɔn n b'a bila. Tiɲɛ don ka kan. Namu gɛlɛya. Naamu. An bɛ foli daminɛ an ka duguni kɔrɔ dugutigilakaw la. Tiɲɛ don a n'o ka kan. An b'u fo. O ka kan. An b'u barikada. O bɛ bɛn. K'u waleɲuman dɔn. Walahi. N'an bɔra yen an ka alimamilakaw. Naamu. An b'u fo. Tiɲɛ don o ka kan. Ka dugawu k'u ye. Naamu. Ka dugawu ɲini u fɛ. O bɛ bɛn. Namu gɛlɛya n'an bɔra yen. Naamu. Morila Dutigi. Naam. Walima n'a faamuna a budatigi. Naam. An ka foli b'u ye. Walayi u n'o ka kan. An bɛnkɛ fɛn o fɛn bi yan. Naam. An b'u fo. Dan tɛ foli min na. Bɛnba minnu bi yan. An b'u fo. Tiɲɛ dɔw ka kan. An ka alimami bi yan. Naam. N yɛrɛ bɛnkɛ don. An b'a fo. A n'o ka kan. Namu gɛlɛya n'an bɔra yen. Naam. Naba cɛmanw ni musomanw. Naam. An b'u dɔn kiramandonya na. An b'u fo. O ka kan. Ka dugawu k'u bɛɛ ye. Naam. K'a ɲini u fɛ. O b'i bɛn. Ka ɲini Ala fɛ. Naam. Se bɛ Ala min ye. Fanga bɛ Ala min na. Naam. Ala k'an sago d'an ma. Ami. Namu gɛlɛya. Naam. Nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛbaw de ye. Tiɲɛ don. Nin ye bonya kɛnɛ ye. Walayi siga t'o la. Yelibilen bɔ a la. Yelibilen bɔ a la Salimu. Nin ye bonya kɛnɛ ye. Naam. Nin ye karama kɛnɛ ye. Tiɲɛ don. Wa nin ye fayida kɛnɛ ye. Siga t'o la fiyewu. Ala y'o kɛnɛ sigi nɔgɔya maa min ma. Naam. I kan ka Ala in fo. Walayi o ka kan. I kan ka Ala in barikada. Naam. Wa i kan ka Ala in waleɲuman dɔn. Tiɲɛ o bɛ bɛn. Sangare. Dakuruɲɛ fila. Naam. Ni Ala y'o nɔgɔya an ma. Naam. Silamɛya ɲɛfɔli la. An bɛɛ bɛ jɛ k'an wasa don o la. Naam. Yanni Ala ka dɛmɛw ka na. Tiɲɛ siga t'o la. N y'o de fɔ ni Ala jɔra min kan o de bɛ kɛ. Siga t'o la fiyewu. Min ka di aw ye ko tɛ. Ayi. Min ka di Ala ye. Ala b'a ka ko labɛn o cogo de la. Walayi siga t'o la. Ala k'an sago d'an ma. Ami. An nana u y'an bonya. Naam. U y'an bisimila k'an bɔra so. Naam. K'an nana so. Walahi. An ka alimami sera an ma. Naam. K'u ye dugu kalifa Ala la. Ka kalifa kira la. Naam. K'an ka dugawu kɛ dugu ye. O ka kan o bɛ bɛn. An b'a ɲini Ala fɛ. Naam. Duguninkɔrɔ morila. Naam. Ala k'a ban ma. Ami. U ka samiya n'u ka tilema. Naam. Ala k'a ja. Ami. Duguninkɔrɔ yɛrɛ bɛɛ. Naam. Ala ka bɛn don a kɔnɔ. Ami. Ala ka keleya don a kɔnɔ. Ami. Ala ka kisi ni tanga k'a kɔnɔ. Ami. An ka komini yɛrɛ bɛɛ. Naam. Wolobugu komini. Ala k'a taa ɲɛfɛ. Ami. Ala k'an sago k'an ɲɛ. Ami. Banikɔ yɛrɛ bɛɛ. Naam. Ala k'u don da kelen fɛ. Ami. Ka bɔ da kelen fɛ. Ami. An ka jamana in yɛrɛ bɛɛ n'o ye Mali ye. Naam. Ala ka Mali kolo suma. Ami. Mali faamaw. Ala k'u kɛ laadiri ye. Ami. Mali faamaw. Naam. Ala ka jamanadenw hinɛ don u la. Ami. Mali dɔnnibaaw. N y'a ɲini Ala fɛ Ala k'u kariya. Ami. Ka bɔ faamaw bolo ta kɔ. Ami. O kɔfɛ farafin jamana bɛɛ. Naam. Ani silamɛ jamana bɛɛ. An ka dugawu bɛ u ye. O ka kan. A n'an ka barikada. Walahi. Ani waleɲuman dɔn. O b'i bɛn. Namu gɛlɛya namura ye. Naam. N ko i denkɛnin don. Ali Sangare. Naam. Ka wolo Banikɔ yan. Naam. Dugu la min ye Sirakɔrɔ jɛdala ye. Tiɲɛ don. Moriw ka dalilucɛ mori. Sangare. Bawaden. Mori jugu mago sa mori. Walayi. Badaramaden. O don. Walayi a baara cɛ ka taa. Siga t'o la. N'o ye anw ye. Naam. U ɲɛw bɛ curo. Tiɲɛ don siga t'o la. Nka i k'a dɔn ni Ala ye min kɛ. Naam. O de ye bannen ye koyi. Pewu pewu. Ni Ala ye min kɛ. Naam. O de ka ɲi. Siga t'o la o ka ɲi. Sisan sisan. Naam. Kɔrɔkaw ne ma da la ni suna ta min ɲɛ koyi. Ayi. Ayiwa. An t'a lajɛ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Ayiwa. Dɔ kɛra. Sisan. An bɔra aw bɛɛ fa. An bɔra tournée la dugu dɔw la. Naam. Ka se an ka dugu la yan. A bɛɛ tɛ se ka ja. Ayi. A bɛɛ tɛ k'a sago ye. Abada. Nka. Naam. Ni jɔn y'a se kɛ. I b'o dɔn a yɛrɛ la. Walayi siga t'o la. Sangare. N y'o de fɔ anw bɛ taa dugu o dugu la. Naam. An bisimila cogo n'an foli da cogo. Olu tɛ kelen ye. Ayi abada. K'a fɔ an somɔgɔw ani akamu fo olu man kan. Fiye fiyewu. Siga t'o la. Anw bɛ bisimila dugu kuraw la. Kuma dɔw la ni ɲɛŋuniw ye. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'o la. Nka a bɛ fɔ anw ma ko k'an fo. Ni ɲɛji ye. Tiɲɛ don. I nɔfɛ kɔni. Alahu akibaru. Sabu n balimakɛ bɔra k'o fɔ sisan. N'i tɛ wari dɔn i b'a fɔ he. Tiɲɛ don, siga t'a la, a y'a fɔ. An bɔra yen, an taara bonya mugudaw la waajuli la. Jatigikɛ y'a fɔ n ye. Ko karamɔgɔ Ali i kanu ɲɔgɔn dɔ bi yan. Numu don fana. E dun ye fila ye. Muso don. Ayiwa. I kanubaaba don. A man kɛnɛ. Ayiwa. O yɔrɔ bɛɛ n ko n ka bakɔrɔba ma n k'an ka taa ɲɛ d'a kan. An taara an y'a sɔrɔ muso fasa mɛn k'a ɲɛ bɛ taa wo kɔnɔ. N'a kɛra cogo di? A ko u ye fura de k'a kɔnɔ kɛn kɔnɔ. Kɔnɔfɛn bɛɛ yɛlɛmɛ fɔ disi la. O ba mɛ jigi la. Alahu akibaru. A ko a gan b'ale bolo dɛ. Walahi. K'ale kɔni ma d'a la n'a bɛ bɔ nin na koyi. Ayiwa ayiwa. Ko saya ma sɔn k'e fa yanni ne ka na. Saya ma bɔ. Siga t'o la. A tɛ sɔn ka bɔ, Ala tɛ sɔn ka bɔ. Siga t'o la. Man kana lillahi kana Allah. Walahi o don. Ala ko n'a y'a kɛ ni Ala ye, n b'a k'a ye. Walahi siga t'o la. N'i ye karamɔgɔw mago ma ɲɛ, n b'a kɛ Ala ye sa. Siga t'o la kɛnɛ kan. Karamɔgɔya ye jogo ɲumanya de ye. Tiɲɛ don. Karamɔgɔya bɛ i n'a fɔ kiraya. Al-ulamaw warasatun biyayi. Oh les connaisseurs, vous êtes les représentants des messagers. Sɔgɔrɔ siga t'o la. Dɔnnibaw de ye kiraw ni ɲɔgɔn cɛ tabaw ye. Tiɲɛ don. Dɔnniba jogo de kan ka ɲɛ. Walahi. Nka n'i ye dɔnniba ye tɛlɛ ci la muso nɔfɛ. Taa i kɔ don. Sɔgɔrɔ. Ala tɛ. A mago sara. N'i ye dɔnniba ye tɛlɛ ci la diɲɛ wari nɔfɛ. Ani Ala tɛ. Fiye fiyewu. Karamɔgɔw, a ye kɛ misaliya ye diɲɛ kɔnɔ. Walasa diɲɛ gɛlɛya ka wuli. Walahi o ka kan dɛ. Karamɔgɔw, a ye kɛ misaliya ye jogo la. Walasa silamɛya ka dilan. Jogow ka dilan. Walahi o ka kan. Mɛ n'i y'a ye kunfinw ma se k'u jogo ɲɛ. Dɔwɛrɛ tɛ o. Karamɔgɔw de y'u dege jogo kolonya la. Sangare. Ni tiɲɛ tɛ dɛ. Tiɲɛ don. An balimakɛ dɔ ye micro minɛ kɛnɛ kan. A ye kuma dafabali fɔ. A ko k'ale bɛ ne fo k'a ti da sɔrɔ ne la. Ko ne de bɔra n'ale ye lahara. Ko kana jɛn na. Tiɲɛ don. A kɛlen k'o fɔ mɔgɔw yɛlɛla. A fɔ o ma ko kuma dafabali. Tiɲɛ don. A m'a tɔ fɔ. Siga t'o la. Mɛ n'i kun y'a ɲɛfɔ. Peut-être mɔgɔw b'a faamu. Siga t'o la. O balimakɛ in. Ka n to wajuli la don dɔ arajo banko la. Baninko yan. Direct la o don. N kɔrɔkɛ dɔ ye n wele ko aa ko karisa b'i ka so yan. Ko u ye kɛnkɔnɔ k'a kɔnɔ. Ko dɔgɔnɔmugu. K'a kɔnɔ funu mɛ ko muso kɔnɔma. K'a kɔnɔ bɛna ci sisan. Ɔ n ko yanni n ka bɔ arajo la ka se Sirakɔrɔ jɛda la. Saya minɛ kɛlen mobili k'i jija a k'a fa. Nka n kɔni nana a bɛ sa, ne m'a fɔ a tɛ sa. Nka kɔnɔ kɔni fununi t'ale fa abada. Sangare! Ala ka yamaru. N sen cunna o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw y'a fɛn bɛɛ fɔ ko fɛɛrɛ t'a la bilen. Mɛ hali o don ko suwa mɛ wajuli la. Tiɲɛ don. Duguni kɔrɔ wajuli belebeleba a ko ka dugawu k'a ye ko ni Ala sɔnna. K'a bɛna dugu kɔnɔna wajuli la. Alahu akibaru. O kama ale ye balolen kɛnɛma. Tiɲɛ don. Ala ko. A ye Ala dɔn. Ala b'a dɔn. Walahi. A y'a to Ala ye. N'a y'a wele. A b'a to a ye. Siga t'o la fiyewu. Nka anw bɛ fɛ ka Ala kɛ baarakɛminɛ ye. Ayi. Ayiwa. Ni samiyɛ kun bɔra sisan. Sanji mana tigɛ ka tile fila kɛ. Mɔgɔ miiri tɛ jigin kuranɛkala la. Walahi. Kuranɛkala tɛ s'a na o. Ayi n'o bɛ s'a na ne b'a ɲini Ala fɛ Ala kana ne bonya fiyewu. Alahu akibaru. Dɔnniba. Kuranɛ aya ma jigin duguni kɔrɔ yan koyi. Abada. A jiginna Makan ni Madinɛ. Tiɲɛ don. San tɛ na ye. Sangare. Abubakari wolola ye. San tɛ na ye. Umaru wolola ye. N ko san tɛ na ye. Tiɲɛ don. Usumana wolola ye. Kuranɛ durusiba. San tɛ na ye. Mamadu Musafa bangena ye. San tɛ na ye. Seyidina Ali bangena ye. San tɛ na ye. N ko Sirifu mɔkɛw bɔra ye. Sangare. San tɛ na ye. Tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɛ ne kelen kelen tulo tulo b'i la o. O tuma sanjiko bɛ Ala deli bolo. Ayi. N'a bɛ Ala deli bolo alikaba bɛ Maka. San tɛ na ye. Ɲɛ dɔ b'o la. Ɲɛ dɔ b'a la dɛ. Walahi. Bon an k'o to yen. An ka na ɲɛfɛ dɛ. Ayiwa. Anw ka jamana in kɔnɔ yan Mali la yan. Damɔzɔn tile kɛra yan. Foyi kun tɛ o don. Fasu ni bulonda. Bolisɔn ni kɔmɔbɔ. Foyi kun tɛ o don. Dugulasiri ni dugulaminiw. Bitɔn tile kɛra Mali la yan. Misiri kun tɛ yan. Kuranɛ kun tɛ yan. Karamɔgɔko kun tɛ yan. Sanji kun bɛ na yan. O tuma o tun bɛ mun kan? Ayiwa. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ɲɛmɔgɔ ma. Ni yaasi kalanko joli kɛ? A ka ca. Olu tile la. Yaasi kun tɛ yan. Olu tile la kuranɛ kun tɛ yan. Tiɲɛ don. A kun bɛ diɲɛ na nka a kun t'anw fɛ Mali la yan. Siga t'o la fiyewu. Faso kun bɛ yan ani bulonda. Ni jiko gɛlɛya nana n'u ye dankun sɔn sa bɛ na bilahi. Tiɲɛ don. Kafiri. Bolitigi. Kabako. O yɔrɔ la sa hakilitigi yɛrɛ k'i sigi k'i miiri. Olu gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ. Ayiwa. N bɛna sabanan d'i ma joona. Faransikaw filɛ nin ye bɛɛ ko ko tubabuw kafiri ye. Tubabuw mago tɛ kuranɛ ko la. Ayi. Sanji bɛ na yen don o don. Américains tɛ kuranɛ kalan. Sanji bɛ na yen don o don. Afrique centrale la Guinée équatoriale ninnu na. Kuranɛ tɛ kalan yen. Sa bɛ na don o don. Mais Maliyɛnw kɛn bɛ k'u biri misiri kɔrɔ ko kuranɛ ka kalan ko sa ka na. Ɲɛ dɔ kan ka y'o la o. Walayi Sangare. Kuranɛ ko an ka min to. Ala ko ka min to. Anw ko an tɛ. Kuranɛ ko ka min kɛ. Anw ko an tɛ. Anw n'an m'o kuranɛ kalan ka Ala tɔ dimi ka taa. Walayi siga t'o la. Damɔzɔn tile y'a sɔrɔ balimaya bɛ dilan yan. Tiɲɛ don. Damɔzɔn tile y'a sɔrɔ muso tun bɛ cɛ bonya yan. Tiɲɛ don. Damɔzɔn tile y'a sɔrɔ dutigi tun bɛ yan n'o ko min tɛ kɛ du kɔnɔ o tɛ kɛ. Walayi. Damɔzɔn tile y'a sɔrɔ dugutigi tun bɛ yan n'o ko min ka kɛ o bɛ kɛ. Tiɲɛ don. Damɔzɔn tile y'a sɔrɔ waledenw m'u janto u bangebaaw la. Walayi. Damɔzɔn tile y'a sɔrɔ dangadenya kun tɛ ta. Tiɲɛ don. Dɔlɔ kun bɛ min. Sara bɛ min. U tɛ seli. Ɲɛ tɛ ko yɛrɛ. Nka walahi i bɛ kɛmɛkɔrɔ cɛ 50 sɔrɔ du kelen kɔnɔ. Cɛ 30 bɛ du kelen kɔnɔ. U bɛɛ b'u tɛgɛ ko minɛn kelen na. Ka to kelen dun ka taa biri foro kelen na ka na barika da ba kelen ni maa kelen ye. Tiɲɛ don. Tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɛ ne kelen kelen. Damɔzɔn tile la. A bara ci. Ko silamɛya ye bɛn ni kelenya ye. Tiɲɛ don. Mais misiri jɔlen anw fɛ anw ka duw bɛɛ misekura ka du bɛɛ tila tila. Kabako. O silamɛya ye mun y'an ɲɛ de ye. 0 0. Dugu kɔrɔ bɛɛ ye du kelen ye. A bɛɛ. Du kelen. Sangare. O nana tila tila. Ka tila tila. Tilali ma kɛ baasiba ye. Ni mɔgɔw tilala ni kodɔn tilali ni faamu tilali ye. Dusukun bɛ ɲɔgɔn ye. Siga t'o la. Fo ka na kɔda bɔ a la. Kɔda bɛɛ ye du kelen ye. Mais o tila tilara. O du kelen bilama. Kuma dɔw la hali o ka bɔ Bamakɔ ye. Alahu akibaru. O kabako ye. Kɔda yan. Yan ka bɔ Bamakɔ ye. K'a sɔrɔ a bɛɛ ye du kelen ye. A bɛɛ ye cɛkɔrɔba kelen ka mɔgɔw ye. Kabako. N k'u fara fara la. Ɲɛ ka farali la. Ka fara fara. Tulo ka farali la. Ka fara fara. Da ka farali la. Ka fara fara. Nu ka farali la. Ka fara fara. Hakiliw ka farali la. Ka fara fara. Dusukun ka farali la. Ka fara fɛn bɛɛ la. Ala ka yamaru. A bara ci. Ɲɛ ka farali ye jumɛn ye? A ɲɛfɔ. Duguni kɔrɔ yan. Naam. Morila in na yan. E ka foro ni ne ka foro nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na yan. Ni ne ye ka foro ɲalen ye. O ti bɛn ne ɲɛ ma. O ye ɲɛ ka farali ye. Nin bɛ kɛnɛ kan. Ni ne ye kolen k'i jɛ k'i pari. O bɛ jigin ne ɲɛ na. A bɛ fɔ o de ma ko ɲɛngoya. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Walayi. Tulo ka farali ye mun ye? A ɲɛfɔ. Ni ne y'a mɛn don o don. K'i denkɛnin taara damana la. K'a ye sanu kulo 5 ta. O man di n tulo ɲɛ. Kabako. Man di n tulo ɲɛ. N'i y'a mɛn ko mɔgɔ tuloko, o de ye tulokoma ye. O tulo man ɲi. Ayiwa. O man di ne tulo ye fiyewu, n tulo bɛ fɛ k'a mɛn de. Kuma bɛɛ k'i den sara. Kuma bɛɛ k'i den ta tiɲɛna. Kuma bɛɛ ko moto y'i fa. Anw fɛ yan. Kabako. N'u ka kasa ye jumɛn ye? N'u ka kasa minɛ. C'est-à-dire ni sigiɲɔgɔn dɔ ye sɛ fa, walima ka saga fa, o sogo yira. O yirankan dɔrɔn a so nɔrɔ bɛ min ka so la. N'o kasa bɔra dɔrɔn, a bɛ dimi. Walayi, a bɛ dimi. Kabako. Daw tɛ ɲɔgɔn fɛ. Hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ, dusukun banna ɲɔgɔn na. Wa kɛwale tɔ la, a ma ɲa bilen. Aw ni Ala cɛ, anw ka foro minnu bɛ don yan, Makankaw de y'an ka foro don wa? Ayi, abada. Madinakaw de y'an ka foro don. Ayi. Sirakɔrɔkaw bɔra Sirakɔrɔ ka na foro don yan. Abada. A yɛrɛw de ye forodonnaw ye. Walayi, u yɛrɛw. A y'o dabila, a y'o dabila. Kabako da ye. Walayi, kabako don. Du kelen. Olu nana fara fara. U ma d'aw ma. Ka wuli ka ɲɔgɔn ka forow don ka ɲɔgɔn mago sa. Kabako da tɛ. Walayi, kabako don. Ni samiyɛ kun bɔra sisan. Baarakɛlaba mana kɛ cɛ o cɛ bolo. O bolo bɛ funu fo k'a da k'a la. Fo ka samiyɛ ban a bolo tɛ ban. Kabako. O Ala nɔ ye. Abada, o tɛ Ala nɔ ye. Walayi, kafiri nɔ don. Ala jugu. Sangare. Dugunikɔnɔkaw. An ka forodonnaw bɔra min? Ayiwa. U k'a ɲɛfɔ dɛ. Iyad Ag Ghali y'an ka foro don wa? Abada. A ye Maliyɛnw kɔni fa. Nka a m'anw ka foro don yan dɛ. Ayi. Anw ka forodonnaw ni Iyad Ag Ghali bɛɛ ka kan. Kuma. Sabu Iyad Ag Ghali nana bi. An ka jamanadenw kan. Ka da sago kan. Ka dɔw ɲɛnama fa. Ka dɔw ɲɛnama minɛ. Ka dɔw tɔɲɔ. Ka du dɔw kɛ tomo ye. Walayi. Aw ɲɔgɔnna dɔw b'an senkɔrɔ yan minnu bɛ mɔgɔw ka foro don ka baara jugu kɛ mɔgɔw la k'u mago sa k'u ta cɛ k'a sɔrɔ an bɛɛ jamu kelen ye yan walima sigiyɔrɔ kelen ye yan. Tiɲɛ don. Aa tɛmɛ ɲɛmisɛn. A tɛ ne kelen kelen. Nin ye kabako ye dɛ. Walayi kabako don. Aa kuma. Dabalijugukɛlaw b'o cogo la. Anw fɛ den barikama. O ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ. Batiri nana. Sangare. O ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ. Mais o baara jugukɛla ninnu. E ka question posé dɛ. K'u bɔra mini. Question posé ko jɔnni ka mɔgɔw don. K'u nana mun kama. O ɲininka dɔrɔn. An yɛrɛ ka mɔgɔw de don. Dɛsɛkɔlaw don. Tiɲɛnikɛlaw don. Binkannikɛlaw don. Wa an yɛrɛw fɛ yan. U tɛ bɔ Makan u tɛ bɔ Madinɛ. U bɛɛ b'an fɛ yan. Kabako. Aa kuma. Mun y'o kɛ? Hasiriya ani juguya. Walayi. An ka bi wajuli in cogoya t'a la koyi. Ayi an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye bi. Ayiwa. A bɛ ka lamɛn tan mɛ a fɔli ma nɔgɔ ta dɛ. Sɔrɔ ta kɛra tan. A y'an sigilen tan. Sini ta bɛ kɛ tan. O de ye masiba ye. Siga t'o la a man ɲi. An bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. A ye foronto dabila an bɛ bi dabila yan. Ayiwa. Sangare. Aa kuma rebelle ka ca jamana in kɔnɔ. Mi. Kira jate ka mun. Ami. Sallallahu alaihi wasallam. Wa salim. Baru. Naam. Nin ye yasu dɔ kun. Sangare siga t'o la. Ala k'a lajarabi bɛ mumuni kan dɛ. Tiɲɛ don walahi. N'a bɛ Ala fɛ. Kana tɔɔrɔ dɛ. Siga t'o la. N'a bɛ Ala fɛ. Naam. Kana tɔɔrɔ. Siga t'o la. Nka an ka Ala minɛ. Ala ka dɛmɛ bɛ mumuni kɔrɔ. Naam. Sanga ni waati bɛɛ la. Walahi siga t'o la. Cɛw n ko lebu t'an na. Ayi abada. Gɛlɛyakɛla de lebulen don. Walahi. Tigɛla lebulen don. Siga t'o la. Walahi. An ka a da kan. Ala ka micro bi yan. Tiɲɛ don. Waati y'an bila yɔrɔ min an b'a bila yen. Siga t'o la o ka kan. Nka n b'a fɛ ka yɔrɔ min yira dɔrɔn o k'a dɔn. Mɔgɔ wuli kun ye min ye. O ka bon i ye. O ka fisa i ye. Tiɲɛ don. O de y'i wuli. Siga t'o la. Ni ne bɛnnakaw ko ka wajuli kɛ n da jala la. Ni kuranɛ cɛ m'a kɛ fo ka hɛrɛ kelen dafa. Siga t'o la i bɛ se ka tɛmɛ o kan yɛrɛ. Ne mago bɛ mun de la. Fɛn dɔw bɛ yen u ka olu de bila kɔfɛ wajuli ne ka bɔ o ye. A nana o de kama. Tiɲɛ don siga t'o la. Mɛ n'a nana tɛ wuli ni dumuni tɛgi fara ɲɛfɛla la fo ka ɲinɛ kɛ nakun yɛrɛ kɔ. A bɛ kɛ dumuni ko a bɛ kɛ moriko ye. Walayi siga t'o la. A bɛ k'o ye. A bɛ kɛ moriko ye pour que a kana k'o ye. Vraiment n'a y'a mɛn k'an kuma a kan. A se ye fɛn o fɛn ye. Baara in ka ɲɛtaga n'a ɲani na. A y'o kɛ. Walayi o de ka d'an ye. I tɛ fɛn min dɔn i t'o dɔn. Siga t'o la. O de ye n sigi micro la kun. Tiɲɛ don siga t'o la. N'o tɛ n'an taara dugu kɔnɔ n'u ye nin kɛ bilahi n bɛ micro da n bɛ taa Bamakɔ. Sangare siga t'o la. Dugu kɔnɔ dugu kɔnɔ. Sini ju an bɛ Farakungo. Tiɲɛ don. Sinikɛnɛ an bɛ Sokura la. Ayiwa o dugusajɛ an bɛ dugu kɔnɔ n'u ka batiri ye pii kɛ. Ko batiri tɛ kɛnɛ kan. Hali n'a bɛ nin du in kɔnɔ o ɲɔgɔn na. Ne bɛ wuli ka taa so. Sangare. Munna. A ɲɛfɔ. U ye n dɔn. Walayi siga t'o la. N ye n tanaw bɛɛ fɔ dugu o dugu la. O kɔfɛ n'i ye tilala ka fɛn wɛrɛ kɛ. I kɔni ta i ka dugu ye wa i ta i yɛrɛ ye. Nka ne fana ta ye n ka wajuli ye dɛ. Walayi i ta i yɛrɛ ye. O tuma bɛnnakaw n y'a fara a ma. Nin na i tɛ min dɔn i t'o dɔn. Siga t'o la. Nka siɲɛ wɛrɛ n'a fɔra n kun b'a kan. A ye minɛnw ɲinini bila sanfɛ. Ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Walahi. N'olu y'o ɲɔgɔn sɔrɔ a ka sekuruw ɲini batiri ko de don mɔgɔ jigi dayɔrɔ tɛ. Ayi. Tasuma hakɛ min b'a kɔnɔ mɔgɔ si t'o hakɛ dɔn. Walahi. An bɛ ka baara kɛ an kun fɛ. Tiɲɛ don. O tuma ni dɔ wɛrɛ b'an kɛrɛfɛ kun sekuru. Ne b'a fɔ pii dɔrɔn. A bɛ dɔ wɛrɛ dɔn. Tiɲɛ don walahi. Mɔgɔ bɛɛ dusu bɛ suma. Siga t'o la. Mɛ hali musow diminen don a kɔrɔ sisan. Siga t'o la. Tiɲɛ don. Hali musow diminen don a kɔrɔ sisan. Walahi. Ala k'an bɛ sɔn o ma. Ami. Mɔgɔw bɔyɔrɔ ka jan. Tiɲɛ don. Mɔgɔ nalen cayara. Siga t'o la. O tuma n tɛna sɔn fiyewu tiɲɛ yɛrɛ la ka wuli tan. Hali n'a sɔrɔ sɛgɛn kɛlen don. Naamu. N bɛ dakuruɲɛ dama dama kɔni fɔ. Ayiwa o ka kan. Ala k'an bɛ sɔn o ma. Ami. An ka yafa ɲɔgɔn ma n'o kɛra Ala bɛ hɛrɛ k'an ye. Siga t'o la. An kana dimi mɛ ko mana kɛ cogo o cogo an k'a ɲɛfɔ. Bon kuma dɔw de ti mɛn fiyewu fiyewu. Fo k'a mɛn a mɛnyɔrɔ la. Walayi fo jolifɔn ka k'i la. Wala o tuma n y'a mɛn yɔrɔ n'o tɛ an nana min kɛ. Foli bannen kɔ jatigikɛ bi yan. Ne ko n ka baara kɔni ti taa fɛn min kɔ. Batiri ni tabali. Tiɲɛ don i y'o fɔ. Walayi. N ko dugumɔgɔw ka sièges bɔ. An ka na. Siège bɔra tabali sɔrɔ la. Tiɲɛ dɔ kɛra. Batiri ko de ma se ka kɛ wasaba ye. Siga t'o la. A batiri wele nana bɛɛ kɛ sigirida la, n'an yɛrɛ k'a fɔ ko cogoya t'a bolo. An b'a fa k'a da. Sufɛ dɔrɔn an bɛ tɛmɛ n'a ye. Tiɲɛ don. A tun bɛ waati se. Ɔ zikiri ko ninnu kun ye mɔgɔw k'a dɔn ko ko dɔ bɛ yan. Tiɲɛ don. Parce que wajuli bɛ yan su in na mɔgɔw t'a kalama yɛrɛ. Walahi. O ye ne yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn komi bɛɛ n'i nana a banna. N'o tɛ wajuli bɛ yan su in na mɔgɔ si t'a kalama. Siga t'o la. Wa hali sini an bɛ Falakungo n y'a fɔ ka gɛlɛya n ko k'o ɲɛfɔ. N'an taara yen kun n'olu ko k'u t'a kalama kun o fana ye kojugu ye. Siga t'o la a man ɲi. An ka ciw sera se kuma fɛ. Wajuli in dɔgɔdara Bamakɔ ne fɛ ani bi cɛ kalo kelen. Tiɲɛ don siga t'a la. Kalo kelen. Siga t'o la. Ne tɔɔrɔ kun bɛ dɛ kalo kelen. Walahi. Ka ci bila ka na k'a fɔ a dati bɛ f'u ɲɛna. Tiɲɛ dɔw kɛra. Bon ka tila ka sira minɛ tuguni ka tila k'u wele. N bɛ tournée la ka na. Tournée kan ka kɛ cogo min k'o fana fɔ an taara jigin bɔgɔda la kunun k'u t'a kalama. Kabako. A bɛ kɛ cogo di o la. A gɛlɛyara. An nana ye bi mɔrɔ la olu ko k'u t'a kalama. U b'a kalama an kun bɛ yan kan. Nka don jumɛn don k'u t'o dɔn. Bon sini ye Falakungo ta ye n y'a fɔ bi yan n'u ka mɔgɔ ci Falakungo walima mɔgɔ kana Falakungo ka dɔ mana na o k'a fɔ o ɲɛna ko sini bɛɛ ni bɛ taa ye dɛ pour que a kana taa kɛ lagosi ye. Walayi. Bon sinikɛnɛ an bɛ sokura la olu kɔni b'a sabu olu bɛ yan. Tiɲɛ don. O tuma an k'an jija an ka ci ninnu cari. Ka ci ninnu ɲɛfɔ. Hali arajo ye ci ninnu fɔ. Siga t'o la. Nka a bɛ se ka kɛ bɛɛ m'a mɛn n'o tɛ hali mɔrɔlata in arajo y'a fɔ. Tiɲɛ. Bango y'a fɔ joli y'a fɔ. Siga t'o la. K'an bɛ sababu ma. Ami. Bɛnakaw n bɛ min ɲini an fɛ. Bi su na wajuli ye sokɔnɔ kuma ye. Ayiwa. Parce que du kɔnɔna kuma bɛ yen, du kuma bɛ yen, jamana kuma bɛ yen. Tiɲɛ. Su na ta ye sokɔnɔ kuma ye. O ka kan. A tɛ micro fa an k'a kɛ da la. Su na ta ye sokɔnɔ kuma ye. Sokɔnɔ kuma la n'i fɛ ka kuma i ka sokɔnɔmɔgɔw fɛ, i b'u wele ka na fɛn dɔ de ma. Tiɲɛ don. Sokɔnɔna kuma ni dugu kɔnɔna kuma man kan. Fiyewu. Dugu kuma ni jamana kuma man kan. Ayi. Bon kɔnɔna kuma ani kɛnɛma kuma yɛrɛ man kan. Abada. Kameratigi filɛ kamera la sisan k'an filmer. Naamu. Nka e delila ka kameratigi ye k'a n'a muso filmer so kɔnɔ. Ayi abada. Ja o tɛ filmeli kɛyɔrɔ dɔ ye o. Ayi fiyewu. I b'a dɔn yɔrɔ la ko ja kumaw kɛyɔrɔ tɛ kelen ye. Siga t'o la. N bɛnakaw ne bɛ fɛ k'a wele ka na fɛn dɔ ma. Naamu. A fɛn fɔlɔ fɔlɔ ye bɛn ni kelenya ye. Tiɲɛ o ka kan. Cɛw n'an ma bɛn. Ala t'an sago d'an ma. Ayi. N'an ma bɛn. Samiyɛ ti ja. Abada. N'an ma bɛn. An ka dugawu ti minɛ. Abada. N'an ma bɛn. An mago ti ɲɛ. Ayi. N'an ma bɛn. Don dɔ an ka dugu tɔgɔ ko Tomo. Sɔrɔ siga t'o la. Bɛnbaliya man ɲi dɛ. Walahi. Bɛnbaliya man ɲi. Siga t'o la. Dugunikɔrɔkaw a ye to an ka bɛn. An ka ɲɔgɔn sen bila. An ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. Walahi o y'a kɛcogo ye. Walahi n'o kɛra. O ni morinasi si tɛ kelen ye diɲɛ kɔnɔ. Ayi abada. Kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ. Tiɲɛ don. Mɔgɔ si tɛna bɔ dugu wɛrɛ la ka na Dugunikɔrɔ dilan n'an yɛrɛ tɛ. Siga t'o la o. N'a y'an ja an ka dilan. N'an y'a ci an bɛ mɔgɔ tɔw faso jɔlen ye dɛ. Walayi siga t'o la. Nin y'an ka dugu ye. Tiɲɛ don. An faso de ye yan ye. Siga t'o la. Wa an sigiyɔrɔ de ye yan ye. Tiɲɛ don. An bɛɛ y'a kanu an siw ka don yan. N'o b'an kunkolo la an ka dilanli kɛ an kana tiɲɛni kɛ sa. Walahi. Tiɲɛni bɛnbaliya de ye tiɲɛni dan ye. Siga t'o la. A ye to an ka bɛn. Ayiwa. Mɔgɔw tɛ se ka bɛn bada fɔ dɔ ka dimi tu la ka sabali. Siga t'o la fiyewu. Sangare. Tiɲɛtigi ka sabali dɔɔni. Pour que an ka se ka bɛn. Walahi. An ka bɛn muso ni cɛ ka bɛn. An ka bɛn den ni bangebaaw ka bɛn. An ka bɛn foro la baarakɛyɔrɔ la a ye bɛn. An ka bɛn duw kɛrɛfɛ a ye bɛn. An ka bɛn gɛrɛn ni barokɛyɔrɔ la an ka bɛn. An ka bɛn furusow la an ka bɛn. Bɛncogo bɛɛ la an ka bɛn. Walahi. N'an ma bɛn. An tɛ diinɛ na. N'an ma bɛn. An tɛ danbe la. N'an ma bɛn. O dugu t'an bolo. Walahi. Bɛnbaliya de b'an fɛ yan. Malo bɛ ka ban don o don maloya. Kabako. Maloya mana bɔ dugu kɔnɔ pewu dɔrɔn. O dugu ko cilen dɛ. Walayi bɔgɔ bɔgɔ. A kana to maloya ka ban an ka dugu la yan. Ayiwa. Damɔzɔn tile y'a sɔrɔ hɔrɔnkamalenw bɛ maloya. Tiɲɛ don. Damɔzɔn tile y'a sɔrɔ walahi hɔrɔnmusow bɛ maloya ko dɔ kɛli la. Siga t'o la. Ani kuma dɔ fɔli la. Walahi. Nka e k'a filɛ bani foyi maloya t'an ka bi denw na. Tiɲɛ don. Foyi. Walahi. Foyi maloya t'an ka bi musow la a tila bɛɛ. Siga t'o la. Foyi maloya tɛ bi cɛw la a tila bɛɛ. Nka nin bɛɛ la dɛmɛtigi hɔrɔnkamalen dɔw bɛ yen minnu bɛ dɛmɛ la minnu bɛ laadiriya la minnu bɛ diinɛ yɛrɛ la. Tiɲɛ don siga t'o la. I n'i k'a fɔ mɔgɔ ye k'a ka don silamɛya la e k'a fɔ a ye k'a ka kɛ hɔrɔn ye fɔlɔ. Walayi o ye fɔlɔ ye. Hɔrɔnya bɛ ka tila an na yan. Danbe bɛ ka tila an na. Laadiriya bɛ ka tila an na. Kabako. E k'an ka mɔgɔw ka ɲɛnamaya lajɛ histoire filɛ. Ko Abubakari dun o tun bɛ ekɔli la o ka kalan tiɲɛna kilasi 5 la. Umaru dun o tun bɛ ekɔli la o bɔra kilasi 6 la. Jakarija dun o tun bɛ ekɔli la kilasi 7 o bɔra. Usumani dun o tun bɛ kilasi 9 na examen kɛ o kɛ o bolo bɛ funu o ma se ka kalan kɛ bilen o ka kalan tiɲɛna Seyidu dun o taara kilasi 10 Joyila o k'o don kaso la Zumana dun o tun bɛ kilasi 10 Joyila k'o b'a dɔ la Basu yan k'o taa kaso la Bubakari dun o tilala kalan la o sigi ye Bamakɔ ye an ka dugu maa bɛɛ taara tan a bɛɛ kabako a bɛɛ donna fɛn dɔ la a si ma ɲɛ subhanallah silamɛ o bɛɛ ye Ala nɔ ye abada fiyewu k'a kɛ an ka dugu an n'an ka mara bɛɛ faama yɛrɛ ma bɔ an fɛ yan an ka dugu n'an ka mara bɛɛ dɔnnibaaba yɛrɛ ma bɔ an fɛ yan kabako o tuma Ala b'an kɔnturu la wa abada ko dɔ b'an fɛ yan walahi a yɛrɛ don wa ko wɛrɛ tɛ dɛ juguya fin de b'an fɛ yan dabali jugu yɛrɛ yɛrɛ ɲɔgɔn ta tiɲɛ ɲɔgɔn mago sa ani suya ɲɔgɔn sogo ɲimi tant que u bɛ dugu la dugu tɛ taa ɲɛ subhanallah bɛɛ dun don b'a la dɛ k'i k'a walawala n bɛ fɛn kelen f'i ye anw fɛ Banikɔ yan i farati subabaro la dɛ i bɛ subabaro fɔ min ye n'o b'a fɔ ko nin bɛɛ tiɲɛ ye o yɛrɛ ye suba dɔ ye tɔɔrɔ tɛmɛ ɲɛmisɛn maa b'o dɔn wa ayi maa t'o dɔn i farati u la dɛ ayiwa ayiwa u farati u la o man nɔgɔn ayiwa i bɛ musokɔrɔ dɔw y'an fɛ yan hali ɲin t'u da kɔnɔ nka han n'a ye masogo sɔrɔ kabako don dɛ kabako don sabu subaw ko ɲin b'u da k'o tɛ mɔgɔw ka ɲin ye Ala ka ɲin ko su ɲin bɛ yen n'u bɛ mɔgɔ sogo ɲimi u b'a na ni su ɲin ye k'o de mɔn de kabako n'a fɔ so wuru bɔlen k'a don quoi Alahu akibaru sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn diɲɛ bɛɛ e ka karamɔgɔw lajɛ i ka dɔnnibaw filɛ diɲɛ maa bɛɛ bɛ suba fura ɲini diɲɛ maa bɛɛ polisiw b'a ɲini jɔnw b'a ɲini gendarme b'a ɲini karamɔgɔw b'a ɲini somɔgɔw b'a ɲini donsow b'a ɲini mais i de ti karamɔgɔ mankan mɛn ko suya y'a do ta ne tɛ sabu a b'u bɛɛ kunkolo la ko ni maa min ko subaw y'a do ta ko subaw maloli man nɔgɔn ko n'i ko i b'o kɛ ko subaw b'i malo ne de y'o fɔ n ka kasɛtiw la kasɛti 4000 ni kɔ nin kuma ni filenfilenw b'a bɛɛ la tiɲɛ don n ko diɲɛ suba bɛɛ janimɛ den ye hali n'i ba don walayi y'a bara ci a ka ca sangare siga t'o la hali n'i ba don ayiwa nin fɔ ka go dɛ n'i ye nin fɔ baro f'i k'i sɛmɛ ne to Ala yɛrɛ la siga t'o la n'o tɛ o b'i bɔ yen nka foyi tɛ foyi ye foyi tɛ se foyi la ni Ala yɛrɛ tɛ walahi n kalenna Ala la n'a ka dugu subaw y'a kɔrɔbɔ bɛɛ n'a ka ko t'a la dɛ ayi an na ɲɔgɔn sɔrɔ bagolo sinda kan dibi la ayiwa o tiɲɛ tɛ dɛ n tɔgɔ ye Ali n ba tɔgɔ ye Hawa n'i mago bɛ dɔ wɛrɛ la n kɔrɔ n k'o d'i ma kɛ walayi Badramane den walahi ne n'an bɛ ni dalilu ye laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi un messager pris parmi vous est venu à vous. Ciden bɔra a yɛrɛ la yan ka na an ma kira tɛ nabi ɲuman yɛrɛ tɛ nka walayi dalilutigi dɔ kana dalilu jɔ tiɲɛnikɛla bɛɛ la. Walayi siga t'o la. Sangare Ala ka tɛmɛ bali. Gasago minnu kɛra yan morijuguya minnu kɛra yan suɲɛ minnu kɛra yan forodon minnu kɛra yan fɔba ma sɔrɔ a la Ala ko bɛna den dɔ di Banikɔkaw ma k'o n'a fɔ o kolen na na o mulen na na wa foyi tɛ se ka foyi k'o den la. Sangare dennin sigilen. Walayi. Cɛnin filɛ nin ye o diyara i ye o don a ma diya i ye o don n bɛ nin bara ci su in na ka moto ta su in na ka taa dugu kɔrɔ dugu kɔnɔ su in na ka sunɔgɔ ye su in na n tɛ se ka sugo i la su in na. Kabako sangare Dununkɔrɔkaw n'a fɛ an ka dugu ka taa ɲɛ ni suba minnu bɛ yan ni suyako kɛra tiɲɛ ye yɔrɔ jamaba in na kɔni dɔ na kɛ o a caman bɛ yan a caman yɛrɛ dɔ tɛ dɛ ni tiɲɛ kɛra ye dɔw tɛna kɛ yan a caman bɛ yan suyako ni tiɲɛ kɛra ye dɔw kana ye yan wa a caman ni minnu bɛ ye yan an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ u bɔkolo yɛrɛ kama u ka taa Mali kɔrɔ fɛ k'u to yan ayiwa su avion na Iyad Ag Ghali bɛ yen u k'o sogo ɲimi ka bɔ an na dɛ ayiwa ayiwa rebelle ka ɲɛmɔgɔ bɛ yen mais a bɔra o t'o dun dɛ i sigiɲɔgɔnkɛ den i b'o de dun i b'a dɔn ko hasidiya ni ŋɛsɛ juguya ni juguya ni janfa don walayi n'i ta cɛ min ka du ci walayi o don kabako den bɛ bana yan nɛnɛ tarata b'a sɔrɔ fatura kabako ko Ala ka latigɛw don Ala ka latigɛw don suba ka Ala ko kuma ka ca hali kiraw ta ye kabako i bɛ mɔgɔkɔrɔba o mɔgɔkɔrɔba ye k'a ka Ala ko kuma ka jugu ni hali ni bɛɛ ta ye o ye taamasiyɛn dɔ ye a faamuna sangare ko ko Ala ko ko Ala Ko bɛɛ tɛ ala ye dɛ. Ayi. Ala ye ko dɔw ban k'olu dɔw d'a ma. Walayi siga t'o la. Batiri min b'an na sisan ni ala ko ye. Abada ala. Cɛ ma taa ta ka na sisan. A taara dɔ ta ka na. O ala ko ye. Fiyewu. Ala y'o ko ban, o dɔnni b'an bolo yan, o fɛn b'an bolo yan. A bɛ i n'a fɔ moto ye sani mana ban, ala bɛ yen nka i ma sange ka moto la, a tɛ taa. A tɛ taa, a tɛ taa abada. Ala bɛ yen dɛ. Walayi ala bɛ yen. Ni jimilɔgɔ ye minɛ, ala bɛ yen, n'i ma taa fɛn na, i ma taa kɔlɔn la, i ma ji min, a ma nɔgɔ dɛ. Walayi a ma nɔgɔ. K'a sɔrɔ ala bɛ yen dɛ. Siga t'o la. Ala bɛ yen. Walahi. Ala ye fɛn dɔw de ban k'olu d'a ka jɔnw ma, olu b'u yɛrɛ kɛ. Nka fɛn dɔw bɛ ala bolo, olu tɛ jɔn bolo, fo jɔnw ka ala wele o la. Naamu, siga t'o la. N'i ye ala wele o la, ala wele saritiw bɛ yen, n'o ye dugawu jaabi saritiw ye, n'olu dafar'i la, ala b'o dugawu minɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. N'o tɛ k'a kɛ ko ko ala, n'i y'a ye mɔgɔ mɔgɔ la sira ɲɛna. Fɛn dɔ b'a la. Kojuguba b'a la. Ayiwa, sangare. Anw ka dugu in kɔnɔ yan, i farati subako kuma la. Banikɔ yan, i farati dɛ. Ayiwa. A walahi. Sangare. Anw taara dugu dɔ la. Misiri donda la. Dɔ kɛ bɛ ka jomoli bila misiri da la. Misiri fɛɲɛfala. Misiri fɛɲɛfala, misiri yɔrɔ fɔlɔ la. Jomoli. Misi minɛna. Mɔgɔ minɛna. Subahanallah. Ayiwa. Ne ni n ka mɔgɔw bɛ layila da la ka na misiri la. Ne nana sɔrɔ a birimɛ da la. Ne ye n ka mɔgɔw kɔrɔ, n ko a ɲɛ bɛ musokɔrɔba la de yan. N ko ɲɛ wa, n k'a bɛ ka mun kɛ? Ko a bɛ ka n ka sabara bɔ. Fiye la. N k'o tɛ. Ayiwa. Ne nana musokɔrɔba birilen tɛ dɛ. N ko musokɔrɔba. N ko juru ta. Ko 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 i t'a la o. Ayi. Sangare. N ko e ni ala cɛ. Ko nɛgɛ n sutura sa. Nɛgɛ n sutura. Ka fɔ ne den tɛ bɔ. N sutura sa nɛgɛ. Ala kama n sutura sa. A kɛ ala ni kira kama. I fa ni ba kama sa n sutura. E nɛgɛ sabali sa, kuma bila yan sa. Ka fɔ ne den tɛ bɔ sa. E den bɛ nin bɔ nka e bɛ ka min kɛ nin ye. N'an ye sutura nin kan a bɛ ɲa. A ti ɲa, a ti ɲa. Ale bɔ an ka taa. Yɔrɔ la n ye n bolo n ye ala kami sɔrɔ ma. Ami. A ma baara kɛ bilen o. Ayi. Ayiwa. Mali karamɔgɔba dɔ, karamɔgɔ belebele dɔ, bɛɛ b'a dɔn. N'i ye a tɔgɔ fɔli tɛ dɛ. Hali sisan bɛɛ y'a dɔn nka an kana a tɔgɔ fɔ. Ayiwa. Karamɔgɔ belebeleba dɔ Mali bɛɛ ye. Waajulikɛla waraba Mali kɔnɔ. O ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi. Nka mɔgɔ kɔnɔ mɔgɔ tɔgɔ fɔ. Ayiwa, ayiwa. O ka so da la. O ka salon da. Ne nana sɔrɔ musokɔrɔba dɔ de turuma kunkolo kan k'a seli yan ka sanfɛ. A sen fila. Bilahi. Alahu akibaru. Kabako. Kana tɛnde a bɔbara rɔ. Ni musokɔrɔba. Jigin. Suba bɔbara la. I ja ka farin dɛ. Ne ko jigi, a ko ko i t'a la dɛ. Ayi. Sangare. O yɔrɔ bɛɛ ne ye n ka arajo bila kanda la. Ne ko a ma n ko musokɔrɔba, n ko ninnu ye kira somɔgɔw. Alahu akibaru. N ko ninnu ye maabaw de ye. N ko e bɛ sɔn ka na nin kɛ yan. N ko e tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛ filatigi ko, n ko ɲɛ kɛmɛtigiw bɛ yan. Tiɲɛ don. Kɛmɛ ɲɛ kɛmɛ. Walahi. Siga t'o la. Kabako don. Ka taa dɔnnibabaw, lalimubaw, ka t'i biri yen, k'i turu i kun kan, bɛɛ ɲɛ b'a la sen kan nka a b'a kun kan. Kabako. Ne nana a kɔri min kɛ, an ye min kɛ kuma la miniti 30, a bɛ ka ne deli sa. A ka sigi fo ka musa i ka hinɛ na sa. N sutura sa. Ne fili ye sa, n t'a dɔn ko kojugu ye sa. A y'a dɔn. Kojugu ye mɔgɔ bɛ taama kunkolo kan. Abada mɔgɔ tɛ taama kunkolo kan. Senni fila y'an kan bɛ kan komi fata na tan. Ne ye garidi dɔ kɔrɔ, n ko e ɲɛ bɛ a la, n ko a bɛ cogo di, k'a bɛ fajɛ ta la. K'a bolo jalen don. Ala. Ala k'aw dɛmɛ ko n dɛ. Kabako don. Silamɛw, ne bɛ min ye n'aw y'a ye, a tɛ sigi fɛrɛ na yan bilayi. Alahu akibaru. Ne bɛ min ye, ni aw ni ala sɔnna ka dibi fara ka bɔ an n'a tilankɛ cɛ. I t'i bolo don mɔgɔw bolo. Allahu akibaru. Buna hadamadenni de kolo ka gɛlɛn. Jɔn kolo ka gɛlɛn. Ala ye hadamaden bonya k'a sɔn dɔnni na. Dɔnni sɔrɔla k'a sɔrɔ fo ka hadamaden de yaada ka tiɲɛ fo k'a kɛ mɔgɔ ɲɛna k'i yɛrɛ de ye ala ye. Walayi. Allahu akibaru. Kabako. Ne m'a fɔ ye n ko mɔgɔw bɛ u bɛ mɔgɔ falen. Tiɲɛ don, i y'a fɔ. U tɛ mɔgɔ sogo ɲimi komi mɔgɔ ko ye. U b'a kɛ bagan de ye. A ka misi ka wɔrɔ k'a ɲimi. N'o tɛ. Muso dɔ ye den 17 sɔrɔ. Ko ni ye 17. A bɛɛ sara k'a ban k'a to tɔ kelen. Allahu akibaru. O kabako ye. Aw ni Ala cɛ. E cɛ Ala nɔ ye. Abada. Aa. K'a bɛɛ wolo. A bɛɛ taara lahara. Musokɔrɔba ye kuma fɔ ne ye min kɛ, k'ale den bɛɛ sara. N ko k'a bɛɛ sa ko n ko bon a tɔ ye kelen min ye. Ne m'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ni saya bɛna kɛ dugu fa dɛ. N ko mais a tɔ ye kelen min ye. N b'a fɔ a ka dugu ɲɛna ko ne ko k'o kɔni donna karanga kɔnɔ. N ma fɔtɔ dɔ tun b'an kɛrɛfɛ. O y'i dɛn ka wuli. Dɔ wɛrɛ tun b'i kun. O y'i dɛn ka wuli. An ye wajuli tununnen tɔ bɛɛ kɛ olu ma ye bilen dɛ. Olu tɛ ye bilen o. Ayiwa. Sabu an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Siga t'o la. Ne ye dugu minnu sanga kɛ n ma taa dugu minnu na. A ɲɛ fɔra de ko ne ye dugu dɔw bila. K'olu ka farin. Ko n'anw taara yen dɔrɔn k'olu bɛ sin k'an bɛɛ faa k'an ban. K'o de y'a to an ma se ka taa yen. N ka bakɔrɔba bi an taara dugu dɔ la sisan. Wajuli kɛtɔ la. U ka dugu alimami nana sigi ne kɛrɛfɛ. Mɔgɔ kelen bɛ n'a cɛ tan. O y'a sɔrɔ sɛbɛnden 5 b'a kun. O bɛɛ baaralen don. K'o ban pewu. A y'o sɛbɛnden 5 fili tabali senkɔrɔ. Ka ne to wajuli la. Wajuli bannen ne ka garidi dɔ de ye sɛbɛnden tolen ye. K'a cɛ. Ka na yira ne la. Ne y'a 5 dayɛlɛ. Ne ko a kana taa dɛ a jɔ kuma min b'a kɔnɔ na n k'a kalan ye. O ka kan. Fɛn ɲɛna yan. N ko n bɛ sɔrɔ k'a bɛɛ bila n kun. A papiye den 5 kuma bɛɛ ye kuma kelen ye. N ye fɔlɔ dayɛlɛ. N y'o kalan k'o mankan bɔ. N ko sɛbɛnnitigi ko. Ko Awa Sidibe denkɛ Ali. Ko Ala k'a ta tiɲɛ. Miniti 5 kɔnɔ. Alahu akibaru. N ye filanan dayɛlɛ. O cogo kelen don. Ka sabanan ainsi de suite fo k'a 5 bɛɛ dayɛlɛ. Foyi t'a kɔnɔ. Ko ka ne ta tiɲɛ miniti 5. Subhanallah. Kɛmɛ ka tɔgɔ jinɛ kafiri dɔ de tɔgɔ ta. O ka ne don o kɔnɔ ta ka dugawu ye matulubu nin kɔnɔ. Ko alimami. Silamɛ o ye alimami ye wa? Walima o ye aliɲami ye de. O ye aliɲami yɛrɛ de koyi. Aliɲami. Walayi o ye aliɲami ye. Ja ɲami bɛ yen dɛ. Walayi a caman kɔni. Mami bɛ yen ɲami bɛ yen. Siga t'o la. Nin ɲami o ye. Walayi. Fani ko a ye to an ka sabali sa an ka ɲɔgɔn minɛ. O ka kan o ka kan. An ka yafa ɲɔgɔn ma. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. N'o kɛra an mago bɛ minɛ jamana in kɔnɔ a bɛ sabati. Tiɲɛ don siga t'o la. Bɛnbaliya b'an fɛ yan kojugu. Fadenya de cɛra an fɛ yan juguya bonyana hasidiya bonyana si tɛ si fɛ. Kabako. Nka ni ne ye dugu dɔw ye jama min bɛ yan bi. N'i y'a lajɛ k'a fɔ nin ye buguda ye. I b'a dɔn ko u bɛ n fɛ. Siga t'o la. U bɛ n fɛ. Tiɲɛ don. Mais ni ne ye dugu dɔw lajɛ Banikɔ yan. Olu dugu dɔw tɛ sunɔgɔ fiyewu n'u ni mankan mɛn. Ko f'u ka ne facogo ɲini. Bon ni mɔgɔ bɛ ye ne yɛrɛ dɔ yɛrɛ. I tɛ sɔn ka duloki bɔ ne fali yɛrɛ kama yɛrɛ. Tiɲɛ don siga t'o la. Sabu mori de ma wolo fɔlɔ mori min bɛ se ka ne yɛrɛ fa dalilu dɔ la. Sawara. Ayi o mori ma wolo diɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ fiyewu. Ne tɛ ka kuma tuguni kɔrɔ dama la dɛ. Sisan sisan internet kan jamana 260 bɛ k'an lajɛ internet kan. Tiɲɛ don. Sur YouTube la. N'i y'a don sisan Ali Sangare duguni kɔrɔ. I b'a ye sisan sisan an sigilen an bɛ wajuli la. O jamana bɛɛ tulo bɛ n na u b'a dɔn ne ye min ye. N tɔgɔ ye Ali n kalenna Ala la. Mori jugu de ma wolo min bɛ se ka ne ka muge sabarani biri. Jango ne yɛrɛ. Sangare. Parce que ne nana bɛ ni dalilu minnu ye n tɛgɛ kɔnɔ. Nasi tɛ n bolo n bɛ mun ka n sigi ka wajuli kɛ. Sɛbɛnnen tɛ n jɛ la. Gundo foyi tɛ n bolo mɔgɔw bɛ min dɔn. Kɛnɛjalani kan ko min sinsin o de kan. Sɛbɛnnen kelen Ala n'a bɛ n jɛlɛya min bɛ ne taga ka bɔ mɔgɔw tɔɔrɔ ma. Ala a cɛ ka bɔ yen. Alahu akibaru. O tɛ yen. Ala nasi den kelen ne m'a mun ka n sigi yan ni y'o kɛ Ala kana wuli ka bɔ yan fiyewu. Alahu akibaru. Ne ma dugawu foyi kɛ fo ka n kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma. Fo ne jigi da m'o kan ka kuma. Ne kolen nana, ne ka dugawu kɛlen nana, ne ka wurudi kɛlen nana, ne ka baga donlen nana. Baga tɛ ne farikolo sanfɛ dɛ, a b'a kɔnɔ. A tɛ tɛmɛ o kan. Ko bannen don, tiɲɛcogo t'a la, tana t'a la. Ala ka yamaru. Maintenant n bɛna an bɛ baara min na n'o ye Ala ka ci fɔlen ye mɔgɔw ye. N m'o fɔ tiɲɛ kan Banikɔkaw banna ne la a tɛ fɛn tiɲɛ. U sɔnna ne la a tɛ fɛn tiɲɛ. Ne y'o fɔ n ko n'a y'a sɔrɔ la mɔgɔ dɔ bɛ diɲɛ na min bɛ ne financer n ka baara in na. Ɲama o tigi ye hɛrɛ tigɛ ne la pewu. Walayi siga t'o la. Parce que an tɛ maa tanu. Ayi. Ala ta fɔla ni maa tanu tɛ kelen ye dɛ. Siga t'o la. Karamɔgɔw ka wajuli bɛɛ kɛra mɔgɔ tanu ye. Tiɲɛ don. Mɔgɔw ta fɔli ye. Siga t'o la. Mais anw ta ye Ala ta fɔli ye. I mago mana kɛ min na o kɔfɛ o t'anw bolo. Ayi abada. Ala ta fɔ k'an kɔ. Siga t'o la. An bɛ wajuli la yan sisan. Ne bɛ min fɔ a ye n'a b'a kɔlɔsi. Mɔgɔ minnu ko k'u tɛ ne fɛ aw ɲininka dɛ. Ko ne ko ne bɛ min fɔ ko tiɲɛ tɛ de yan. U b'a fɔ tiɲɛ don. U ɲininka ko yala ne yɛrɛ bɛ min kan k'o tɛ tiɲɛ ye wa? U b'a fɔ tiɲɛ o. An t'a fɛ bunna de. Ayiwa. Kuma bɛ yan o. Walayi kuma bɛ yen. Aw minnu kɛra ne fɛ, ne tɛ foyi ɲini Ala fɛ. A bɛ min fɛ tigitigi. Ala k'o d'an ma. Ami. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛnɛ in kan yan, Ala kana an bɔ yan fiyewu. Ni hami gɛlɛn dɔ ye, min ni Ala ta bi bɛn fo Ala k'a dilan. Ami. N bɛ dugawu k'a ye su ni tile. Ayiwa. Nka n b'a ɲini aw fɛ n'a bɔra yan. Ala jati yɛrɛ kama. N'a bɔra yan. An bɔkolo bɛɛ lajɛlen kama. Aw bɛɛ ka dugawu kɛ ne ye a ka so. Ayiwa ayiwa. Dugawu jumɛn? K'a fɔ Ala, anw bɛɛ ni kɛ nana an fɛ yan k'a bɛ silamɛya ɲɛfɔ. K'a bɛ diinɛ dɛmɛ. Ala, wa ni kamalen min ko a bɛ diinɛ dɛmɛ, Ala y'a dɛmɛ. Ni diinɛ ko tɛ yɛrɛ, Ala kana dɛmɛ dɛ, o fɔ Ala ye. Allahu akibaru. Ah, Sangare. Ne mago bɛ min na o ye nin ye. Walahi, tɔgɔ ɲini ko tɛ, bonya ɲini tɛ, muso ɲini tɛ, wari ɲini tɛ. Anw sera yan silamɛya lakalili de kama. Tiɲɛ don. Anw bɛ san ye tile 365 ye. Ne bɛ min kɛ n ka musow kɔrɔ so, a cayalen ye 60 ye. Allahu akibaru. N b'a bɛɛ kɛ ɲagasa la boliboli la. Tiɲɛ don. Tuma dɔ an bɛ jigin so dɔrɔmɛ 1. Siga t'o la. Ka avion ta ka jamana tan yaala silamɛya ɲɛfɔli la. N tilal'o bɛɛ la, n natɔ so, n jiginna wari min a tɛ tɛmɛ 10,000 kan. Allahu akibaru. N'i ko moriya i bɛ o fɛn bɛɛ sɔrɔ. Walayi. N'i ko wajuli ko ka Ala ta fɔ dɔrɔn mɔgɔw b'a tigɛ i la. Siga t'o la. E yɛrɛ b'a kalama. An bɛ taa dugu caman na, an bɛ sɛgɛn dɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. Kuma dɔw la walayi an bɛ bɔ dugu dɔw la ka wajuli kɛ tan. Wajuli bɛ ban. An bɛ bɔ ni mobili ye dɔrɔn, mobili gazɔli bɛ ban pewu. Tiɲɛ don. An b'an sigi ka ɲɔgɔn filɛ. Gazɔli tɛ mobili la. An t'a fɔ jatigikɛ ye. Walayi siga t'o la. An sigi ten. O caman kɛra. N'a kɛra dugu dɔ kɔnɔ, an bɛ baara dɔ kɛ k'an yɛrɛ dépanner. Siga t'o la. Mori tɛ. Ayi. Ala ta fɔ b'a dɔn. Walahi. Mais Ala ko in tansurullaha yansurukum man kana lillahi kana Allah. Walahi. Ni maa min y'a kɛ Ala ye, Ala b'a k'i ye. Siga t'o la. Don dɔ bɛ na, bɛɛ n'a ka n kalenna Ala la, a tɛ k'a si salen. Bi k'a bɛɛ ɲɛna. Ayiwa. Don dɔ bɛ na, silamɛ in ko tɛ yan. A bato n'a drapeau bɛ ta k'a d'an tɛgɛ ma. Sangare. N'an tɛ, n'i ye min kɛ, o tɛ tiɲɛ ye. Walahi a tɛ k'a si kɔ. Ayiwa. Don dɔ bɛ na, an bɛ mobiliw tugu ɲɔgɔn na. Mobili kunkurunin ninnu ko tɛ dɛ. Mobili jɛw ni mobili ɲumanw na tugu ɲɔgɔn na ka na yan. Fo mɔgɔw na kabakoya. Nin y'a ye kun. O na kɛ dɛ, sabu an bɛ min nɔfɛ Ala don, n'o o don. Walahi, an tɛ foyi ɲini diɲɛ na fo Ala k'a d'an ma. Tiɲɛ don, siga t'o la. E m'a ye, waritigi dɔw bɛ ka fɛn dɔw k'an na, e t'a dɔn. Waritigi dɔw bɛ yen, u bɛ an nɔfɛ. Nka u tɛ sɔn k'u yɛrɛ d'an ma. U t'u yɛrɛ bɔsi. Walayi. Siga t'o la. U b'u jɔ danni danni, u tɛ se ka foyi dilan. Nka u b'a fɔ k'u b'i fɛ. Walayi n b'a kalama. Mais u tɛ fɛn d'i ma yɛrɛ. U b'a fɔ k'u b'i fɛ. Siga t'o la. E y'o kun dɔn wa? Ayi. Ko o waritigi ninnu ye wari de dɔn. U ye ko dɔn. U y'a dɔn walahi don dɔ Ali. Mali fɛn bɛɛ y'a ta ye. Tiɲɛ don. Sabu Ala ko n'i ye n ta kɛ, n bɛ fɛn bɛɛ d'i ma. Siga t'o la. Mais yan'o fɛn bɛɛ ka di Ali ma, gɛlɛya min b'a la bi, anw tɛ se k'a dɛmɛ. Nka n'o fɛn bɛɛ dira, an bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ o la. Pour que o ka kɛ, fo an ka tugu a nɔfɛ dɔɔni. Hali n'an ma se k'an yɛrɛ d'a ma, an n'a fɔ o don n ko bi tɔgɔ an karɔ yan dɛ. Walayi, aa Sangare, nin y'u ka gindo ye. O gulogulokun de y'o ɲɛ bilahi. Bon anw minnu y'a yɛrɛ di, k'a ka batirininw di, anw minnu y'a yɛrɛ di, k'a ka sɛninw d'an ma, anw minnu y'a yɛrɛ di, k'a ka dɔrɔmɛ 20-20ninw di, aa an man ka ɲinɛ o kɔ dɛ. Walayi an man ka ɲinɛ. Fitiriwale ye kafiri ye. A man d'Ala ye. Bɛnakaw a kɛra ne fɛ. Ne b'a fɛ. Tiɲɛ. Ne bamuso dalen bɛ yɔrɔ min na bi. Kaburu don. Tiɲɛ don. N'o ye babamugu ye. Dayɔrɔ laban kɔni. Nka tiɲɛ yɛrɛ la. A ye laɲini minnu kɛ diɲɛ na. Ala y'o nɔgɔya dɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. Wa a wasa bɛ bi. Ni ne ka sigi ye yan. C'est-à-dire walahi bilahi suma talahi. Ne bamuso wasalen bɛ kaburu kɔnɔ bi. Ni ne ka sigilen a ka dugu la yan. Tiɲɛ don, siga t'o la. A nisɔndiya bɛ kaburu la bi. Ni ne sigilen a ka dugu la yan. Siga t'o la. K'a balimaw kunna wolo. Walayi. K'a sinjiw kunna wolo. Siga t'o la. K'a ka dugu don karanga kɔnɔ. Walayi. An ye dugu in kɔrɔ bɛɛ don karanga kɔnɔ yan nɔ tilema na. Tiɲɛ don. A kasɛti bi ni maa min y'a lamɛn, i b'a dɔn ko karanga jugu don dɛ. Siga t'o la. Foyi tɛ se ka foyi kɛ Ala bilen. A buguda bɛɛ b'a la koyi. Tiɲɛ. A bɛɛ. Ayiwa. Duguni kɔrɔ bɛ karanga kɔnɔ, ni cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ i n'a ye bilahi. Siga t'o la. Ɲinan. A ka foro foro n'a donna, a foro donna kɔni. A ka ɲɛnamaya de banna pewu, a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna. Sangare. Lahara ko tɛ dɛ, a ye moriw to yen pewu. Ayiwa. An y'o ɲɛfɔ Ala ye, Ala ko a sɔnna. Ɲinan, a den minnu dara tunga fɛ, minnu dara k'u bɛna faso ci, u bɛna u bolongolo. Minnu dara k'u bɛna faw ni baw dɛmɛ ka bɔlɔmɛw dilan, ka sinjiw dilan, u tɛna fiyewu, u bololangolo. Siga t'o la. Kɛcogo t'a la. Tama, an y'a fɔ Ala ye ni dugu ka hɛrɛ ye wa, Ala k'a sɔnna. Tiɲɛ don, siga t'o la. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a ɲini mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ, Ala b'i dɛmɛ. Walayi, siga t'o la. Ɛ, mɛ n'i y'a ye Ala ye tubabu kafiri dɛmɛ, mun don? U y'a ɲini mɔgɔw ka lafiya k'a sɔrɔ u tɛ Ala fɛ yɛrɛ. Walayi. U nana ni avion ye, an bɛ taa hiji la avion la. Tiɲɛ don. U nana ni moto ye, u nana ni yeelenw ye, u nana ni caméra ni batterie ye, ka na ni ordinateur ni micro ye. Nin bɛɛ bɛ mɔgɔya dilan. Tiɲɛ don. Ka na ni worobinɛtigiw ye. Walayi. Nin bɛɛ bɛ maaya dilan ka mɔgɔw lafiya. Siga t'o la. Ala ko wa n b'a